kɛrɛnkɛ k'u ka tɔɔrɔw kɛ k'a fɔ ayi an ka fara ɲɔgɔn kan nin kɛ an ka balimaw don ka bɔ ka na an fɛ a bɛ dɔn k'a fɔ fana ɲɔgɔn kan don wa ziyara bonya don ka na bɔ ɲɔgɔn ye an bɛ jɛ ka sigi fana k'a kɛrɛnkɛrɛn sufɛla fɛ ka sigi ka wajibi kɛ ɲɔgɔn ye hali bɛ ka waati suruman ye tile bɛ ka jɛ ka kuranɛw kalan o la an b'a dɔn an ka nin sigi nin hɛrɛ sigi ye i n'a fɔ ala fara alakali cogo min sallallahu alaihi wasallam a fɔ aw ha Allahu ta'ala ila Musa alayhi salam kasa hal amalta li amran katum a fɔ Musa yɛrɛ bɛ ka Musa yɛlɛ o i bɛ ka ko bɛɛ jɛlen la e delila ka baara kɛ ne yɛrɛ ye fɔlɔ de wa Musa ye ala jaabi a ko ilahi salaytu laka wa sumutu laka wa sadaqtu laka wa zakartu laka a ko a caman kɛ Musa ko ala mɔ a ko n'o caman k'i ye kɛ ne salile ye ala ye ne suna ye ala ye ne sarakatu ye ala ye ne ala ko i ko fana ko suma ala ko a ko ya ye Musa a ko na salati laka burhan a ko e sali min kɛ o ye dalili ye o ka jɛ ye silama ye sali y'o dama de ye junnatun a ko ye gosira de ye k'i tanga ka bɔ tasuma ma e sarakati min bɔ a ko ye suma de ye alikiyama don e ye wurudi min kɛ a ko ye nɔrɔ de ye o mana i ye min kɛ n kɛ m'o di ma ni kɛn tɛ i yɛrɛ ta ninnu ma o kɛlen Musa ko a ko la dalani ala amali huwa laka ma fa sisan i kan ne dɔnniya baara la min bɛ n'o bɛ kɛ ala ye baara min bɛ kɛ ala ye m'a fɔ i kan dɔnniya o la ko an bɛ ka min kɛ e ja o tɛ kɛta ye o kɛlen ala ye Musa jaabi a ko ya Musa hali walita li waliyan katun wa hali adeta li aduwan a ko wali Musa ni kan ni ala ye wa a fɔ maa dɔ nka ni ala ye n yɛrɛ y'o kanu yali y'o dɔ de kɛ wa wali ye juguya ni ala ye wa Musa y'a dɔn o la a ka baara min ka pisa baara bɛɛ ye n'o kanu bɛ baara bɛɛ jɛlen ye o de ye ka kanu kɛ ala kama ani ka fɛn juguya ala kama tuma n'i y'a faamu i b'a ye an ka nin sigi in na sigidi don min bɛ kɛ ala kama i b'a sɔrɔ balimaya ala de y'a da o de kosɔn ala sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ arihamu ko sinji yɛrɛ ko ala y'a tigɛ ka bɔ a yɛrɛ tɔgɔ de la ala y'a tɔgɔ ye arahaman a y'a fɔ arihamu minnu ye ala cɛ sinji ni arahamanu minnu dɔrɔn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ko mana ala maa min y'a tugu ala b'o tigila maa tugu fo alijinɛ kɔnɔ maa min y'a tigɛ ala b'o tigɛ ka taa fo janɛmɛ kɔnɔ mana o sinji min bɛ yen o balimaya min bɛ yen ka se ka taama o nɔfɛ k'i ka nafolow bɔ o nɔfɛ k'i ka waatiw bila o nɔfɛ k'i ka sɛgɛn n'i ka ɲɛni k'o nɔfɛ k'i ka damuw bila o kama o ye fɛn de ye fɛn min n'o kɛra ala kama aya barisa o kɛra balimaw ni ɲɔgɔn dama ni ɲɔgɔn cɛ ala kama ma n'o kɛra tɔɔrɔ ni bɛnbaliya ani kɛlɛ min bɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ bɔ ɲɔgɔn ye min ka sababu de ye ni ka n'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o mana an ka nin sigi i b'a sɔrɔ a sigin la ala b'a fɔ alikama don a b'a ayi na min ta habuna fiya ala b'a fɔ ala b'a lakale ala b'a fɔ de alikama don yali kan maa min ɲɔgɔn kan ni ala kama o bɛ min de dɛ فوازتي وجلالي اليوم أزلهم بذلي يوم لا زل إلى أي كم بقول ما من جل كنيون كانوا على كمو تقبل ما يقول لا على كمو أي وجهي كان على فيا بيكوني نكلم من قبل يعني نقول خلاص لا نقول سيجي شو ما نمي إني على رأي شو ما يه شو ما تيجي دون فاهم إنك شو ما يه شو ما ورتي o de kosɔn a faratina k'a fɔ alikiyama don u bɛna ni jɔn dɔw ye mumini don alikiyama don a bɛna a ka baara pese i b'a sɔrɔ a ka juguman ka ca a ka ɲuman ye ɲuman caman ma kɛ juguman ka ca ɲuman ye n'o kɛ a bɛ ɲamari ko a kan ka taa tasuma de ye basa laada de ye ni ɲuman cayara na ni juguman cayara i bɛ taa a tasuma na n'o kɛra a b'a fɔ ala ما كنا دوني يا رب أم حلني ساعة أجتهد من أمي حسنة أقول على ما كنا دوني متى ينبغي وفعل ما يدي ما نسيت شيئا على بام ما كنا نيجي أبي تعبى يرولا كفاية نبا إذا نلمون جينا kana ne se ko ma sha be jele kene kala be kene ko ma be jele la dani ka ma do wara de na me ka ma don ya ngada to dafa ma isi ka pika batasuma mu
no kera baba faye ako ni leni ini ajatun fi shani ako ne da sai nga kola ne da ira ga kunya nan da abin ka chugori ne be sai ran da di mo ke kishi chugodi ne ta ga ni ka chugoni fo o ma ka bita masra babbe jele yorola o chugula ya mata fa fa yorola o ga ira kamana gwa bata o duko Qur'ana ko kulli kul imri yawma yazin shanu yigeneji ako ali kama do ko me ki mini ikare o ko sa pena de bulu aseda fenye abanga wiye ara jorome banga fa bete aseda fenye de wiru joromu tala furcha de fenye o aseda fenye musoye fur musoye de fenye fenye o ngani ayaye unjukula sa ya tamkana tashuma dila aya mashima solo mimi sika fende amu okele bali manima do binaye o ba fa no do mudu singa ngani ma be yele ni la mudu ngani ma jango do eva kishi ba halda ba sana tanda sika nyere nyi wala ba fa mana ka bali manima ya kamo no de la aljina kono abe yele kishira dana ka bo ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira ko ina fi jannati urab wani yara zahiru ha min batinaha wa bil akisi ako sodo be aljina kono ibi to akene mo iba so wona naye fana be to so wona iba akene mana yere ala be ko labe lil mutahabina wal mutazawirina wal mutabazilina fihi ako ma min be ala be labe so in labe na chena mashiri anan noro gani be kene mo inya ba so wona na ni yele be so wona ibi akene mana ye ko labe na ka bu modi min nyonga no ala kamo anu mi ta bonyo nye ala kamo anu mi ni ke nyona ala kamo o ni anga nani ni laje ibina ye nyonga no dibi mo wuli kana do ta yere ba karsa yere bita wanyere bita karsa be du ko ra bi adugino tan nani yere gile ita nyonga ni o abina bonyo nye wonni bi kan nyona bi jati ko mun be lugu fondi labe ka dumu tobi ka di na mo bi jaka du o kuma na wallahi ba ye ka fo minye anga ni siginye hera sigido bunya sigido na bo tunu yana ga do kuma konna na ambu minye sigira kunye o ye nyonga nu mimba kono nyondo mimba kono nyonge na mimba kono ka sida ben sabata kono ka fonya wo ubani nyonje ka sida ubani nyonje sigira gindo yoye o mana sigira kunye yoye abena ka kunye nunga o ye aya Qur'ana bi kala au ko ka ba so de ka bara be yele ba fa arabe ka do ko ka Qur'ana kala ne ka pisa be yele parce que Qur'ana ala ka kuma kaje o amina ka fo de kala ne ka o amaka do krengi romo mi yara ma fo bin be o sama ja do sa mani kala mami makala kamini akalo majo iba so wajuri kala kujuba kala na au fa be yele fe o mana bona ba fo ko kuma la pisa mandi mi mo nafa ali kuma do ko yara anya wo tunda mangore ka fo tuko mina shuna tese ka shuye ble se ka se do ko janya kada ka mo bora yoro jamuna uni senga ndo uni darula do o ko shuye jamana o mana anya kanu ka fe mi fo shilama yere aya kanse ki fiafe amma fa ka donde fo ka shuina بذا قرآن كمان عيه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقول الذين قالوا ربنا الله أقول قالوا ما من نلوكو أحمد عليه وكو أحمد عليه ثم استقاموا وزر له جوب فليش لما يتعبلون ما في وقال كبار غني لما يعمر كوني فتنكو كولو توي أقول ما من يوكي ni ka fadau di adishiko la aya ka ujun man ngola shi tatana sala alayhi malaikatu apo meleko be jini ni ma fole musana ko afu mai alaye ni so ko shi la ma baraka ci ko fe ko meleko be jini ka meleko ma yuru mu ba ala tahazanu ala takhafu wala tahzanu akana fujini aka kuju kirlin akana ashai kuju mun ga ko akana shirawo nyable akana fujini feni mbe ni adako ofunyonga ya akana fu no akala ine feni o masoro wa absiru bil janati allati kuntum tu'aduna aya ni soja abi ajina soro ajina ni no ladu ta maye je fa bina soro akani kira wo fu aye ko na yi mbaran ngabi ajina soro o manna aya hablati abu ajina soro nahanu awliya dum fi hayati dunya
bas an ma yala ama duniya ce shirala ka nyamar ni fere baro kele wa fi la fa ni la farafana anya nyi fana ye na sunani do nye ani ka gunye bawo di amu wala hum fi ba'u fana jahalina ma tasahila anfusakum fe min gadi ayruni nasra ali kama do fe min gadi ayruni abno di soro wala hum fiha ma tadawuna abi fe min wele abiko akalla ni re mi tan abiko yetan o mi ka ala nye ka fe ba ya kam ni jena ni no ka kan nye ali kama do fe min do no kadi re ko soro ka fe ikalla ni fe ma fa wele bi dimo yobe akun nuzula min ghafurur rahim akun ne jin yoro ye ka ba ya fa masara mi hina masai ala de ya fa ka jomo ka hine ntna tura ka bi sege isira bo nga ni ye nyima do ke ala ina ma limi ni ala ye ira ka de to ala bi ya fa mola o san haya yin sababu nuzulu abnana ka abla ibn abasila o ko da haya yin kwaji na abu aka ade Allah ta'ala an malaka jinga bamu ko ba sa ko flanga fo ulu ko arabuna Allah ko amma ko ne alaye wa malaikatu banatullah ngam melekau ulu ya ala dimusuye ya fana ko arabuna Allah amma alaye wa ibn Allah ma uzulu ya ala dingadi masa ko arabuna Allah amma alaye wa isa ibn Allah ma ko isa ko ya ala de ulu ko ne Muhammad ya ko tan mai na abu afal ko abu arabuna Allah wahdahu la sharika Allah wa Muhammad abduhu wa rasuluhu fastaqama mana ko abu afal ko abu an hila mai alai kire jinga ndala Muhammad ala ka juya ka kirado o mana ujura kasli o ala di kola di hayan jingola alazina qalu rabbuna Allah suma istaqamu mun mai ne ton go fa ko ya fu dala da bu mai alai ma joka sile kuma mala bla rola o mana o hayan ni jinina abo ka min dugula nalle ko man be no le sabatili ke na ala kile bandiya ye ka shina yani fa bara ala ka ko genga boy ka fo jina mala la wali de ma fe ka o boy mina soro bo nyeshi ala batuli ma ka fadawdi mi du dusu mu jele o bare haya hala ini o tikila ma o de koy o de ko no mi joka sile clé akene mana ani sokonna bala o joka sile remi fo si amal kene mana ni sokonna bala o furba mo fanata ani ma kan relo ndaw bala o mana furba mo ka ya joka sile akene mana o ala ka nyamar le kan ko labato ala ko ninge ko ke ka fatani ko ki yo jenya wala ala ko ninga to yi ko toy furba mo ka sokonna o ka shirkamati a sokonna o ka limanyani ka chentigia basa mado be ka kudo ke ngala ka mo ba ke mo no fete yele ka limanya ka dara ka saka ke o ya so gon nai o mana ka ma nyamaru ka man ne ko lu man nge ka juma ngena ka do ko lu toy o ya so gon nai o na ma kan ro nga jogasle o kena mana o ki yela woro ka bayena adamuna mashi ka jaw ko in mashi yemu o so wonana o ki yela ku kilenya ala kile bandia sabati febe jelela fo ata ke ka boto tike ala ka sira ngisi jara mi mo fo ala ka boto tike ala ka ngisi jara mi mo ka boto be ke ala ira de kam na ala mi da jana me da fenye e ka boto ke muta o shiranye ay jina da fenye e ka boto ke muta o kamye e ka boto ke mudi ala ira ka kani batwe o yeshi de kamati ka wasu o da so ngai uri wa sayyidina umaru la jenga bamu akwai shi takamati akwai ka joka shi ran bashi lama kono akwai an shi kima alal amru wan nahyu ala ina mar fami ne ki shilo fa na fadan ne ki shilo fa kana fa ndake okay na fa ndoi utoi mu ya fashir ku mu usman abu ibn afana ko ala ka jenga bamu akwai shi takamati o ko ele kilasu de dusu ka jeya ni mi ga dusu ka jeka ke o shi takamati de Sayyidina Ali ko akwai istiqamati akwai adawu faraidi ko fadaw direde ala ta min gimo wajibi ka sai ko lu dafa
kora shiti kamati ni fe zaba aya obejele farle nyonga odibi ninaye ina fo ina marana fe minye ka kai ko toyi o mana ikidi jugu je yani aye akana ka maka mo ba ke tina ikidi jugu ka je ka ke ala ra de kamoye o mana mi mo fanda ko lu dafa ko di odo so do ko o shiti kamati ya ko sabado jogasle ako neta ba neka jogasle an dushmu ka jogasle an ni era ka jogasle ako neka jogasle o ye ka chai dairala no kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah dushmu ka chai ko neta isline ki dushmu ka isline ko e bi ndawa mata lazibul aradati wati da yi dufu kuma ala ya Allah in ciro mina ibe bo chete ba faka ako ni ga sitira mate ni ga joka fle we ka bato aya ani ala bara mangew ka wati hamid bele ba ko dike na ko bato o sikar ma sabai do ko ako joka fle no islam ya konnana ako konna ni lido bato ko dike nyamarla ibe bato ke o benu wore ala yasiranye ako be beni fatani ala ko ngana nge ibo to yo ala yasira soro le ako barkada nema ka ala nema mingi kala barkada ola o sabali gele ka nala gele mi ka sabali ndo hala hala tige sabali ndo hala hala tige do ako ko nani odi shila ni sira ko shila manjo wasle ko nga o nan sira dafa de fo fena wa ba to ka sira dafa fena ni do be sira to nani nga sira dafa ako bato dafali o kan dumu kala shile o ni tanya ka bato gara maka kai ladara te ni dumu kala shin da tika bato dafali ako ala ya shira dafali ako kan tubi wa tubi ka tubi baka tubi de mara yero dai plashi de kan ka tubi mina baka mado be kafiri o ai ba ko tubi ka kafiri da shila mai ba silama jogo do ala ko tala do o bitu do ka ala ko da la ko aka silama ko nana ka bato kera ka ala ko ta dabla o dobe ba so be silama ko nana nga bi ko do ta tuna ko ke an ho na bidaya ala kama feminge ama fo aka ke ama kanya na ida to ka kula ta yira fe ko ke ko mi ala kama minge aka sai bo make mana o bi ko abu ko ni ala silama ka bo kana o tira bi turi ka bo bidaya la o bi ta sunamu kore min ala tra re feminge wala ya fa nga bi dan mo ka ko mira ka ta nyira tuna ko ke abu dabla o turi do ka turi plashi o do ka turi o ka turi ka wani nena ka ta hagli jamu o kore wati be ulu hagli ji jome ala fe ubi ala di don ka fe be jelela o ka ubi jone ala ye ubi sigine ala ye ubi dane ala ye ubi wulne ala ye ubi tumane ala ye ubi melne ala ye ubi melkane ala ye ubi yerkane ala ye senya ta alamo do be tubi ka wanyina mito wanyina ala ko ubi tubi ka bula pe ko hagli ji ala la wati be o mina tubi do ka ala sa da fafiu fo tubi ima yi la fa na ba se ibi tubi ka fa na mi safe ako wata ako barka da dafa o be keni desedi ela ba da chena ni tubi fi na fiu o mana ya ngadi sira ka ke ba sa ala de yake ala de ndeme ka ke na bara sa da fiu fi ka ga desedi do ne ya la ku ya ke fe tina da ba ma do fe la yo tina bara da sira da fiu ka ga desedi do apana ko sabali dafa o be kani tigeliye basa nala femi injeila ka jewo ko wala ala femi injila ka jeni oye o sabali dafa ni o do so abu leisu ko ako tamai ala yashira amaka kuma joka shira mayaka amaka kuma o minga ako ko tande be ko tan o de fardaye iko wajibi yere ka ni sa o da ko ka tan o jole ka shile ko tambe ni sa ko tan du wajibi yere ka ko kila dai o yekele shi ama ma shile ne ako folo ibi ne tan haka ban ma korfan gomo bas ala ko wala yaktabu ba'duhum ba'da adon do korfo de to so fla ala foi ako flana ako jikanawo an so ezani jigi juguya ka mere ka ka sab songe koy ka sab songe ko koy ka jigi jugu ne ma doye aya o na ki yiro jena aya o ya flana ye ala ko ta ala ko ako waji sanabu kabaira min zanni ina ba ako ya yiro jena de cha kasira min zanni na jigi cha ma be ya yiro jena na
ma bi nya jigi chama da fa be jurme ba do ba so chete o ne ja jigi na so chete ye jurmu soro o do ko so ala sallallahu alaihi wasallam ya kun wasu zanni fa innahu abzabul hadith akon ba Allah de jigi juguya nya jigi ni tan do ko jugumana akana kede akoy ngalo baro bela ngalo diyoy ni kon ngam ni ba ka ka akwa yoro jeni ako sawana ijita nabo an suguriyatin kay yele bona kay yele madola wongo efe ibani fangache wali ibani doniche wali ibani damiche kay yele bona kala aya ako ala ko gadabla ako la yaskaru qawmin min qawmin asi an yakunu khayran minhum ako ma kana yele bo ke mana ako doni bereteni na wala kwa do bali ba yele madola de ko kapsa ko fara ka biyo ako nani na bado bashari an maharim haram ko kinyatu ka bomo ako ta to la fami haram kinyatu ka bomo kana ko kullu lil mu'minina yakidurun absarihim ako ala rafa mu'minu ye ko nyatu ka ba ko juwo ko nyatu ka ba haram ko de yana asle lafi so to ni haya bi sabana aduruna ako sidugol linsani in ne ka chefo bo pa ko ka kuma ka chie ala ko qur'an ko no wa iza kultum fa'dilu na bi kuma aya flende ay kuma ni chie akana kuma malotige akana na marado kuma ala fa sallallahu an hayakin ni bi muslana aworona ako kan fakati ala ka shirafe ala ko qur'an ko no wa an shubu min tayyibati ma kasabutum ay la fakati di ay robole halala bara minge ay dobula ko di alamu ala fa haya kin bakara haya kin fla an bisalan ulama kun ana ako an la yasrifu akana tazabu ika dazika ko da halala kan tazabu ala ko qur'ana kono wa tabuziran akana nyini ken ni dandemenena an nyini ke fuka teme halaka akana oke fem eka dukono esika ya chwali kefla bi ejele keleri wa kele ndo mo tazene kala ikana oke ibi kasi jetini na misika ninge kadango hadara o so Israel haya mugani worna hu asegina aban la yatlubu li ulun wa kurun li nafsihi ikana nyini ki yera korata ki yera bunye yera korata iko dabla ala ko bana kono ako tilka darul akhirati naj'alha lil ladina la yuriduna ulwan fil ardi wala fasadun wal akhiratu lil muttaqin ako aljina ako la rasumi benni ni aljina surali alkiyamadu ako naj'alha lil ladina amma udil mawmu min da ya qurata uticheni fanake kullu ba ala shiraba utai mubajira ya mam aljina mu ko mo yemin du yera bunya ko yera qurata mana yera qurata yera bunya umandi alai soto kasasi kono ala wala haya bisagin sabana kono akwa jugo ko afika ala salawatul khamsin ki kolo shi fadda salid duru ko ke kusule ko ke mu ke wati mu sanatuye alaw kono hafizu ala salawati wa salawatil wusta wa qumu lil abu ayatan ke ala saluka jama'a fula abu an chamanya sali kile rami mo masiko donga donga o kuma ka sali be me ko nyama ni ndo ko kene abunye mo so in ka sali benanye ala ye sali do fo nyobe folo ay sali koloshi aka ka ke wati be na salati chamanya sala ka kilto la ko so bede chamanya sali ko do ko fajr di ko bari sa la zara kon ni fasal fana ko be shle je mana ko so be fitul ni be su dibila umma ya fajri ko be dibini yeleche do ko ay ko la zara do fada duri fabala be yelela do ko ni do ngala masonga gido bani moye mo ka salbe yelenga ni anaye ka beka ka bunya ka kenaye basabada saldo ga mesala salu chera o ko bo arabul sal toye salbe salbe nga saldo ba arabul sal toye ko ba toye o ba ni salbe ha be ko nya man dido ngawi ka sala bunya na faso bakara haya kina flan bi saban seki
atana ako sitika matati iki joki fle sunani jamaka na wa sunani jamaka ko shila maya moye famu zoro aya ala kira na ga sabota mana shila munga mamun dama otenda o fe ina fa ma ko maliku ni shafi ma ko na dine wala ko sere o be be na kami ga fo ko ahli sunna wa jamaati o man ko ko la shi ko sere jama be na kami ga ko qur'ana ko ina hadha sirati mustaqiman fatabi'uhu wa tatabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi akon islami lene no ahli sunni lene no ahli sunna wa jamaati ka shirai shira ma ma sabatilin na ma khoro ulu be na shira ma ka tawo fe ako ya ala ko fe shira khoro be na bobo ka sha ya ka tukuto be la no abi fili ka ba shira o shira ma ya ni shira ko in laje aben ngane shildila baso bara ke chugo ulu fonyongo ngane shiri ko kele mama kan ngane shiri ka ahli sunna wa jamaati ka ngane shiri e ka dine kan o mamin be alli ka bara toni do ta fofo nyongo na ya saniri ma do ma do fofo al imam maliki shafi abu hanifata ahmad hanbali uli la ko do no kufe be jien kono ko le mazhabi tiguye waraw be kana ka fa be jele ka o manun be jele o kan ngane shiri kele ina fa ma fa qadiriyau shaziliyau biyushiyau tijaniyau halwatiyau mun be jele kan ngane shiri kele ngi ba sa ni fa me to ya to de bala mi da tola o komi bala no ye baraw kechuye alhamdulillah rabbil alamin qur'ana kalami ngun la yinina o ye shen wolo vlay o shen wolo vla o dafara o qur'an anga pama labata rabbeni minye o ye wa ma qadarullah haka qadrihi inna allaha laqawiyyun azizu aya alako alimadon adone hakikala na fa alama bunyala ko ala kanga bunye minye mo masika ala bunye no ye ala kanga doni minye mo masika doni ye basa ala ye masami ya ko masa ya ko bayelendo masa sebado o on dibe ka kudo ke ka ke on fe o bisika ka so ala te ala ye masami ye fo sika ke ne masami de ala yodi ko inna la ishtafa min al malaikati urusula ikado ala taala ye mado sugandi kirawla melekau ay melekado ke chibawye ina fo jibril ke kirengere ko kira be jele ma kira jibril ne ka kira dimo wa minan nasi ako mo fana na mado sugandi me mado fana kirengere ko kira uye ina fo do kirengere men na nyumanya uye do kirengere men jin na do kirengere men na fama yae do kirengere men na doni do kirengere men na dawlati yae o ko ala min dimo o ala ka soni doye ikana nya ka kibi kabola amade mi mo kana aya ata hashiriya ala ka kelendo ayra ka keleno te ala yake ala ma fami ngo kanya ala ma fa anga se ko do ako inna allaha sami'u basiru kado ala e masaminye ami fen fenge ababe jele me anya babe jele la an la hala basaka meni fen de mena ala yu me aslobo la lebi mi ma se fola aslobo la min de mena ka qur'an anye bola min be sina anye bola min ma ke folo anye bola an ga yele bi kodro ka be watin numo an ga meni bi dan watin do ma ala ka yentoye o mana an ga angolo shi ami fenge ala sloba ala amme wala an ko ala fa ala ba fa fanye de an ga ngolo si ali ala anye ba an ga la hala bejelela aslobo an ga fota bejelela ako ya alam ma baina aydikum wa ma khalfakum fe ala yodo no kera ka kwa awnye abe wati mina ala yodo mimina ka kofe ble ayodo aba ka jendo aba ka la harado an ga ngolo si ka ke ala yan shiranya baye ala yan shiranya na fa bele bola ni ala yan shiranya soro ye jin heren la hala here bejele soro na fo ni qur'an da laje abi febe faran hadu ala shirya kono Allah yu'alimukumullah ay shira ala nya ba doniya aya ni mo ko be donna ko ka shira ala nya bi doni soro ni mo ko be na fulula aboko man ya taqillaha yaj'al lahu makrajan wa yarzuquhu min haythu la atasibu ni mami mba fe ala ka boda dimo ika shira ala nya ala be boda ferle ke jigita fere men kina so ala bo dimo ni ba ka ko be jele kan no ko ya ala ba man ya taqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra mama ni shira na ala nya ika ko yere fen fen ala be jele no ko ya o ni mami shira na ala nya ibi kan ma baya ko ina akramakum inda Allah atikakum aw kan ma baya ce yate musu yate je yate finyate te fara mimi shira ala nya tawdi ka bo ala bulu o odi ko so ni ala ya fa be jele ka fonyo nga ko do ala shira ko no ni mami shira na ala nya ika ni fa be jele be soro man ala nya nga shira ala nya bas ame ka fen fenge anye bana de ame ka mi miri ayo don anye bana atlo bana qur'an da fara ka benodi qur'an la ba nyoro yoye assalamu alaikum alhamdulillah rabbil alamin
ne tɔgɔ Muhamadu Haidara ne fa Abubakari o fa tɔgɔ ye ko Al-Mustafa o y'a faamu la dina Muhamadu o fana fa tɔgɔ Al-Mustafa do y'a faamu ba la fo ka taa se an mɔgɔ ma fo Muhamadu Lamini kɔrɔba ma sirabile yan nɔ an m'o taabolo olu ka taabolo de kɛ y'a faamu ba la y'a faamu ba la an tɛ taabolo si kan silamɛya ko in na an y'u ta y'o ko kelen ye silamɛya fila si t'an ka dugu in kɔnɔ yan kelen bɛ yen ko an bɛɛ ko la ilaha illallah Muhamadu Rasulullah dugu sigira n'o ye wa a bɛ wuli n'o ye an ma deli ka wuli n'o ye an ma deli ka bamananya ye an fɛ yan tarikatigi si ta tiyaniya sɛgɛnna hamala ka taabolo o bɔ anw bolo yan nɔ y'a faamu b'a la ani sɛgɛnma tiyani yɛrɛ ka taabolo ɲinan kan ka san 7 lajɛli k'a kɛ an bɛ mɔgɔw bɛna a la ɲinan kan ka san 7 ye ɲinan anw yɛrɛ mɛnna k'a kɛ an b'a kɛ an ka dugu in kɔnɔ yan an tɛ si sama aw ma dugu in kɔnɔ yan an tɛ si sama aw ma an b'a kɛ an yɛrɛ fɛ yan an b'a kɛ sanjiko aladeliw la k'a b'o la ka na kɛ sanyɛlɛmɛ k'a kɛ ten nɔ duguma dama an sera amadɔ bɛ taa misidila la ka taa zigi ka an ka kuran jigi kɛ n'an kuran jigi an b'a sadakala kala ka hinɛ se dugu bɛɛ lajɛlen ma ani silamɛ file bɛɛ y'a faamu b'a la. Aya diinɛ kɔni fɔɲɔgɔnya t'a la anw fɛ yan an ka diinɛ kɔni a taabolo kɔni ka ɲi an yɛrɛw bolo. Aya diinɛ bɛ yan zawiya bɛ an fɛ yan an bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ zawiya tigi ne ye an ka misiri tigi ye an bɛ an ka kalandenw kɛ ni selifamaw sera bɛɛ bɛ taa seli ka fan fɛ an bɛɛ mɛn o ka yɛrɛ de defo foyi tɛ an ka diinɛ la. Aya ne yɛrɛ ka miiri la ne kan ka kɛ alimami 4 ye ne fɔra Abubakari kɔ Abubakari fɔra Badamari kɔ Badamari fɔra Yata Baba kɔ n ye min dɔn kɔni n yɛrɛ ka dɔ ye min olu ye Badamari o kun ye n yɛrɛ mɔkɛ dɔ ye Haidara do Badamari ye Haidara ye Yata Baba kɔni ye Ture ye ne y'a dɔn 4 ni an ye sirabilen yɛrɛ kɔnɔ sirabilen yɛrɛ misiri dukɛnɛmana ni sirabilen karamɔgɔ ye misiri min jɔ nin y'a dukɛnɛmana yɛrɛ de ye sirabilen bɛ Segu Bakɔbolo fɛ an ka arrondissement ye Farakɔ ye a sirabilen karamɔgɔ yɛrɛ bɔra Kamalen de ka na sigi yan a bɔra Kamalen ka na yan ka na dugu nin na ka na sigi sirabilen kɔnɔ yan nɔ ka tu tigɛ ka sigi o kɔ de ye anw ye a ye dugu in tu tigɛ ni fɛn min ye o de ye auzubillahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim ka soli an kun ye Mamadu sallallahu alaihi wasallam ka soli o kan ni diinɛ ye ka dugu in sigi ni diinɛ sigi tɛ foyi ka k'i bolo mada foyi ka ni Ala tɛ Ala wele jigiya o jigiya banna ka soli Alakira Mamadu ka sallallahu alaihi wasallam ka diinɛ bato n'o ye an b'o dɔrɔn de kɛ dugu in na o dugu in sigi m'o de sirabilen karamɔgɔ barika la a yɛrɛ dalen bɛ misiri kɔnɔ yan kawuru b'an kɔfɛ yan an bɛna ka na ɲɛnɛmaya la ka na silamɛya ka na ɲɛnɛmaya yan ni ale ka sira ye anw y'a daminɛ san 7 nka yɛlɛnw kan an y'a sɔrɔ san o san kuranɛ bɛ jigin dugu in na sanjugu gɛlɛya b'o la Ala ma kisa ni fiɲɛ bana bɛ yen u bɛ Ala wele Ala k'a tɛmɛ an ka hɛrɛ la an n'an baden silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen ye donc Ala wele de tun bɛ yan bɛn ni kelenya kɔnɔ dugu in sigilen o de kan fɔ bi an b'an bolo di ɲɔgɔn ma o de la o ka se ka sabati diinɛ ka se ka sankɔrɔta sɛtan ba jamana kɔnɔ an ka jamana ka kan sago ye an ka dugu ka kan sago ye an ka dugu ka kan sago ye ka den barikamaw sɔrɔ den minnu n'u sɔrɔla Ala ka barika dɔn ni silamɛ den bɛɛ lajɛlen an ta ni walita Ala k'u bɛɛ lajɛlen sɔn k'a bɛɛ kɛ fan de b'a dɔn den an b'o ɲini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ jama fo na an ka kɛnɛ in ka yan kuranɛ jigin kɛnɛ kan an bɛ foli se jama ma ne ye Farakɔ maire ka premier adjoint de ye Farakɔ arrondissement kɔrɔ commune 4 don a commune 4 Farakɔ de y'a commune dugu fɔlɔ ye o ye arrondissement dugu ye ne ka commune ye dugu 12 ye o dugu 12 o b'an ka commune composé sirabilen m'o la ka bɔ Farakɔ kana Bayo kana sirabilen dugu wɛrɛ ta Farakɔ ni commune dugu cɛ sirabilen ni commune dugu cɛ dugu kelen kɔ a tɛ tɛmɛ kilo 3 kilo 4 i bɛ se sirabilen an bɛ okumu mun kɔnɔ yan bi o y'u ka kuranɛ jigi ye kuranɛ jigi ɲinɛ an m'a kɛ hɛrɛ la k'a kɛ
Karamana an kɔni bɛ dangan min na sisan o ye an ye kuranɛ jigin ko 7 de kɛ sisan o kuranɛ kalanna ka dalaruw kalan ayiwa an bɛ dugawu de kɛ jamana ye hali bi ala ka kɛ hɛrɛ jamana ma ala ka hɛrɛ dugu ma ala ka kɛ hɛrɛ commune ma ala ka kɛ hɛrɛ an yɛrɛw ma hakɛto bɛ nin ka sɔla Ni sanu ni wari ye donkan